Et que le Conseil supérieur de la magistrature n'est pas une caisse de résonance au service de l'exécutif, encore moins au service d'une transition rampante. Né Mamadou Traoré, Bekouma le roi, né alternative pour le Mali président, appel du 20 février pour sauver le Mali aux militants. En cas de Bioulana, nous avons eu un coordinateur, nous avons Mouad Chérif Koni, awulele no sini ko kata lame bon na ya ye aka wuleli na ndo na kono anti fo ya kono ay wuli ka jomi ke faso kola ambo doron ya kono parce que en ka coordinateur on munu ba ko on munu association yi ani société civile mo ani parti politique mo on munu ba ko an bela jele ñoko soro ko kelen de la no yem jamana yi na ba fo ko Mali ko de ambesia mais même Maliko mina o Maliko ere parce que fental ni ye mogo ye ki wula ka jo faso ko la fente dili mala ibe côté mina no ni fanga be munu bolo ka gérer ça ni ka côté no lu ka côté tikli c'est que quelque part ibe tienne ka on ya ye bi ni fanga be mogo bolo bebe dunu ni balata ko mo shitita shira saraka donc on ya le de ye shira mogo do opportunité beba bolo ka tuku jamana marabaw ko bi mais aya ye tableau do bubulo tableau munu te jamana donc here tableau mi may jamana rema tableau munu ye shera sol barawe do hum konona la ale ye jamana kanu katani jamana tagabolo nyuma sirai on fona ye politique mo munu ye on fona société civile mo munu ye on ya ye on fona ka yeta o de kama an yo soro jekulu kono bi na fo jekulu ma ko appel du 20 février pour sauver le Mali bo jekulu ngara min dalendo anga coordinateur kama ni kuma jara on ye anti-juricier, anti-do-boîte qu'on trouve. Amada coordinateur kamade, adara appel du 20 février Mamour Bedi kama. Parce qu'on a yéta bela jele likli. Adara malien bedel kama, malien febe ka laini, malika bo injustice kono, malika bo dictature kono, malika bo sharia sira tama balia kono. Donc au bela jele no welene no sini en ka coordinateur no ye Chérif Mohamed Kone ale kelema wole. Pourquoi? Parce que ayok acte do de poser acte mununi jamana marali be mo mun bulusa no acte no luka tabolo tikri parce que kado le ka jamana de bela jeni ka barakono katanu sira fe sira mi kadouye o shira sosodi ambe jamana mi kono o jamana ti soma o kum kono la a wolele no on nana bi ka soutenir appel togola comment ya fo e chuka na kuma damine la mu groupement do duna appel kono ni woleli yera ko fe ka sababu yake u ka kunklena na nga kunklena ikli amogo ban faire no ye asma jeunesse bulu faray no ye M5 RSB Malikura jeunesse bulu faray woro be obunu présenter ka ira la ka fo ambi niveau mnabi en tant que jamana to mo shibulu jamana ka kambela jelina ni sheratiku ba onye comme Chérif no ya nga coordinateur ni sheratiku ba onye mitolu ye no avocat munu ba fe ka deme ka faru aka volontairement jamana ko la ani jamana de volontaire munu be kana on be bo ka ira ka fo antena nga jamana to maratogo siraka au 21e siècle en multipartisme jamana ka taka diriger ni chugala ko jamana dembela je ki sigi ki dadlo barani sigi nkute ni kola sete ni kola na sera ko do la taka bela jeli mbuluna donc jamana ka kan a de bela jelina on ba yini malien chena muso bela jelun fe an ka je an ka fara nyongo ka an ka ke je kulu kelen Mali togola na fara Mali togola ni feve be ka ke marabe mo munu bolo jamana kono ni shera sosoli siradu anka boka anka na ni jamana toujours siraka sira mi jamana dembela jele la fiali mi shera ambe shera di kono ni jamana marabagaw nu be ka jamana bla siraka mi te shera aka kan shera mo ko bla sira manka o humu kono na la on munu na lembe bi kana nga coordinateur soutenu en wasalinde na leno parce que en ba ye ka fo abi tiendeka abi shera dika mo ni bi yere kalama bi jamana kono ni appel du février ka tabolo laje mamba nyema la ka laje opportunité mba ye bi ka ta fanga ko ka fanga do asago la dafe ka ye ka boro ka bi kana ni kololo la ma be ale de be wulela ka ta jo fanga nyema abe faso ko de la ati yere ko la na be yere ko la ambe rom na tisi donc je pense que on munu ya famia fene no ya politique mo ni société mo we o be o ko kelen de ni ya nya bi ambe jamana ko de la au humu konona la ne be adressé Mali jeunesse de la
Il est temps, jeunesse ka wuli qui doit yoro la. Ni na aye, Mamadou Chérif bi yoro mina bi, ana shibi yoro mina. Bi avec kela mina, aba kela chini ya sigi de kama. Chini be sigi jongi, o jenou. Donc il est temps jenou aka wuli, aka fam, ka fo jamana bi mara sira munuka, on ka jamana ba ka bo sira uka. An ka ta sira ka, sira mini chini be se ka fo la parce que chini o jenou de taille. Le président de la transition, Assimi Goïta, je m'adresse à le président de la transition, Assimi Goïta. Parce que nana fanga la d'accord avec le vomi mali jeunesse majorité sur qu'on a les échouera jeunesse échouera. Assimi il bi échec sera kabi parce que italien politicien mon fait otage là. Moi me ka kumi fait politicien de do ici sur la scène politique il y a pratiquement 23 ans. Fin politique là Congo na nyenye ne ba bedo. Ma poste que politiquement ka foko grand ministre ou un grand député mais il a tenté. J'ai été candidat 4 fois. 2 fois pour être député dans le cercle de Sékou en 2013-2020. Une fois pour être le maire de la commune urbaine de Sékou en 2016. Une fois pour être le président du cercle de Sékou en 2017. Donc, politique ko dogo na ni ben ba bedo. Politique joro soroy ala ka garsake. Donc, il y a politicien mon bol otage là. Ni mi kolosi ba politicien bolo wati o wati. O ba soro c'est trop tard. Parce que mo wata politicien kelena mi bi fait. Abebe ka yini. Ay lawdi mita malien yi aya lawdi tama ni sira fefle ni zigzag nous politiquement on ben bedo ni be ka temps perdu parce que aba fait ka charti yelema ka charti soso ka ta sira fe sira mi ni malien kanu fento yi oye il est temps qu'on aille sur la ligne faire des élections zigzag bela jenen ko mi on appelle le 20 février mo ko kanya fam anga coordinateur wolili on ta ke doré on ba kendi. Donc, à partir de ce soir, nous sommes là pour soutenir notre coordinateur à 100%. Aka wolila, amba nyina oufé, aka sabali, aka srata na yi, am sram famia, pour que anka jamana kana ke yoko flaishi. Le Cheikh Mohamed Chérif Koné, je suis le coordinateur général de l'appel du 20 février 2023 pour sauver le Mali. Okay. Suite à cette réunion très enrichissante, cette rencontre qui a vu l'adhésion et l'élargissement de l'appel du 20 février 2023, je tiens à remercier encore une fois de plus l'appel du 20 février à travers tous ses membres et tous ses représentants de ces groupements de jeunes très responsables qui, par élan de solidarité, ont tenu à me témoigner, à nous témoigner leur solidarité à la veille de cette procédure disciplinaire. En réalité, une mascarade de procédure disciplinaire. Et cet élan de solidarité et d'adhésion nous réconforte et nous donne l'aplomb et la force nécessaire de faire face à cette épreuve afin de lever les grands défis qui se posent actuellement au pays. Je tiens à rassurer les uns et les autres que nous sommes dans un état de droit et que le Conseil supérieur de la magistrature n'est pas une caisse de résonance au service de l'exécutif, encore moins au service d'une transition rampante contre le magistrat. Et nous avons tous les arguments nécessaires pour nous défendre, pour démontrer que nous n'avons commis la moindre faute disciplinaire ou le moindre manquement de violation de serment. Et nous sommes soutenus dans ce combat par des avocats engagés et déterminés sous la conduite du bâtonnier Kassoum Tapo et du ministre Mohamed Ali Batili, de maître Mariam Diawara, maître Diawoui, et qui se sont inscrits pour le Mans, et sans oublier maître Bouakar Diarra. Et tous ceux-ci ont décidé d'être à nos côtés et de la façon la plus désintéressée pour que le combat contre l'injustice puisse être une réalité au Mali. Nul n'ignore que le Mali est à la croisée des chemins et qu'il appartient à tout un chacun
de jouer sa partition comme cela est posé, comme étant un devoir pour chaque citoyen d'œuvrer pour le bonheur du Mali. Et nous partons à cette audience très confiants et nous saurons nous faire entendre. Et ce qu'on nous reproche, c'est la création de l'appel, qui n'est nullement interdit par une disposition de la Constitution, y compris la Constitution que les autorités de la transition elles-mêmes viennent de promulguer. Aucune loi n'interdit à un magistrat de se prononcer sur les affaires intéressant la vie de la nation. Nous l'avons toujours fait. Et le serment du magistrat se résume en ceci: je jure de bien et fidèlement remplir mes fonctions et de me conduire en tout comme un digne et loyal magistrat. C'est vous dire que le magistrat qui se dresse contre l'injustice, contre la violation de la loi, contre l'illégalité, contre l'arbitraire d'État, est en harmonie avec son serment. En ne le faisant pas, il serait au contraire en désaccord avec son serment. Encore une fois, j'invite les uns et les autres à être confiants en l'avenir du Mali. Et le Mali se fera par nous tous et nous devons en être conscients, et principalement par la jeunesse, et que nous encourageons à persévérer dans la voie qu'elle a choisie et sans conflit de génération. Comme je le disais toujours, le Mali c'est pour nous tous, la jeunesse c'est l'avenir. Et nous devons veiller à ce que cette jeunesse soit consciente de ses responsabilités afin qu'elle puisse porter haut le Mali. Encore une fois, je vous dis merci, vous de la presse qui, par votre engagement, faites en sorte que nos activités puissent être relayées à tous les niveaux. Je vous remercie. Merci beaucoup.